Salam alaikum, nga bi vidéo m'a adressé la président de la République là, no Ibeka ka bobbi ka yafa ɲini Ibeka fɛ no y'anga jamana kuntigi ka fɔ ko ye nin kɛ depuis do fo bi nimisara depuis mana Mali la nimisara ndusu kuma na bɔ cogo cogo nkumanga tɛ ka nin kɛ parce que fa filan de do et puis anga jamana ɲɛmɔgɔ de do nkuma na dimi cogo cogo nkumanga tɛ ka dɔgɔya parce que nga dɔgɔlima mɔgɔ tɛ donc me bɔ bi ka yafa ɲini Ibeka fɛ ka yafa ɲini malien den bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka yafa ma Ala kama a kira kama ko bɛɛ ka yafa ma sunkalo kama k'a fɔ Ibeka yɛrɛ k'a ka yafa ma Ala kama kira kama sunkalo ba in bonya kosɔn ko wa ko nimisara n'Ala sɔnna ma a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ sɔrɔ tuguni ka d'a kan depuis don min na ni ye nin kɛ fo bi nimisara wa an bɛ nimisa bolo bi hali bi donc o de kun ka fɔ